Balimao, très urgent et très bonne nouvelle. À bonne fête. Billet jeudi 22 septembre 2022. Maliens, nouvelle follow du Anga 22 septembre vraiment à Diara à Nyana. Ame mo follow fo Mali be ou président Assimide. Ame Malien befu. Yere wolo e boli ke biya kera jamako danye. Merci au yere wolo de Boussra Rempart. M5 fanayo la boli ke ko ka transition soutenue. Ame M5 RP fou. Ambe ambalamache bubu mabel fo Tayruba munu tara segu anga video mani munu tara segu anga activiste munu tara segu amba bela jele fo président Assimi ambe ni bela ambe 27 septembre do ngere la bi sogomada fe jona fe anga surasu wula ka taka I daraka terroriste wula di malien ngo chabakoro de be Mali kuna bi aywa président malien bela jele ngani video partager ay ni video aya partager dien be ka soro ama ngini président Assimi fait a cap parti adema chi muna adema kanga chi segu tungara bena boko sekere fo malien dem bela jele ngana bi ay video aya partager de ama nga konyena ma wira folo kanga nisonja konunke nan claro la kuma mina mbel don adema be ka malien fara chokoya mina adema be ka do malien nu hakli che chokoya mina ne segu tungara bena adema yira aula adema ka jugu ni Amadou Koufayi adema ka jugu ka teme Iyada Agalika adema ka jugu ka teme terrorisme munu ben Mali nora nu be ka Mali faga billahi adema ka jugu ka teme nunu be kan metla ka description fo ou be kanani farali munu nye metla ka do détail la malien dem bela jele kan video partager bi video inkaride mais yana ngata nyefe amena anye information dumandman do soro ko lajine le colonel Amara Kamara de la Guinée-Conakry a bora aye CEDEAO mogo jabi utagara onina CEDEAO mogo tara onina utara onina ka taga diagoyan galon tike ka noro Guinée farala lajine kaula uya galon tike ka noro Guinée la ko Guinée be fe ko ka fanga Tarbasakundi ko colonel Mamadou Doumbia ko be fe ka fanga Tarbasakundi ka galon tike ka noro Guinée on fana bora ka CEDEAO jabi o fana video be mbolo le colonel le héros national Amara Kamara de la Guinée-Conakry. Vive la Guinée! Eh Allah. Le président Assimi vient de décorer le président colonel Mamadou Doumbia de la Guinée-Conakry. Mali ongo Mali ni Guinée abe jamana kelendi. Assimi bora ka médaille d'or taka di la Guinée président ma 600. Segou Touré deun. Ani Modibo Keïta deun. Ol de flek a nyogo nyebi. Malion. Awa, président Assimi ko ka jigi Mali génocide de. Président Assimi ko koni jigi be ale la bi. Kale jigi génocide awa Mali genou ambe ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ wolo ka marche be kɛ wala ne segu tungara men yɛrɛ faga ka kɛ ka ɲa ni M5 fara ka koɲuman be kɛ segu tungara be bɔ men yɛrɛ faga ka kɛ ka ɲa parce que ne b'aw bɛnnen de fɛ bi tiɲɛ bangera bi a y'a ye ko adema de problème mais an bɛ tila ka do détail la an ka nouvelle dumaniw kɛ fɔlɔ ko président Assimi ambulance 35 an ka président Assimi ambulance 35 a y'o de di dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ ma bi yɛrɛ katla kata jet de fleur bla awa kanga terrain wagon kura do fran dalen me ko olu na bara damene ala teme forage be cassé anyo de fo nyana anya bala do be gawolu be ka boku be ministre fait anyo plan be famia ministre be ka wardi jeune do de ma wala sa ka boka boku be ministre fait o plan be famia al no kerante ministre fait kuy pacifiquement pas de violence ante ministre fait mais anga violence ke quoi donc malien mena boka ni ira aula malien bela jelen kala je président Assimi aye médaille de taka di et colonel Mamadou Doumbia ma no e la Guinée président yi malien aye la Guinée président fou ka bofo Guinée kana indépendance fêté Mali kono on remercie le président guinéen Allah que Dieu bénisse la Guinée-Conakry que Dieu bénisse les Guinéens que Dieu bénisse tous les Africains que Dieu bénisse les Ivoiriens les Maliens les Sénégalais nous sommes tous un peuple on n'est pas d'accord avec Alassane Ouattara mais nous aimons le peuple ivoirien. Il faut une différence. Le peuple ivoirien est un peuple digne. Le peuple sénégalais est un peuple digne. Le peuple malien est un peuple digne. Tous ces peuples s'aiment. Ce sont certains dirigeants qui essayent de créer la division entre les peuples du même sang. Mais c'est là, ils vont échouer. Donc, Malion, quand il y a bela jelengena, yerewolo bora jama ba bora yerewolo no fe. Yere kala jede. Yerewolo be fode. Anyabala. Ni yerewolo ka jamadi. Amba o kala fulangu la je. Akera succès dans les abela jelenya bala. Jama ba de bora yerewolo la. Voilà. Donc, ni yerewolo ka jamadi. Nyata la.
Voilà. Segukaw fana bora. Voilà, ne yɛrɛ wolo ka jama di. Segukaw bora au lieu de indépendance fêté. Kidalikaw fana bora au lieu indépendance fêté. Président Assimi a ye jet de fleurs blanc. Ameno vidéo yira aw la. Ka tila tuguni ka décoration. Président Assimi ambulance minnu di a photo filɛ nin ye. A y'a tɛ ambulance photo la. Président Assimi taara ka taa ambulance de di an ka dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ma. A y'a tɛ ambulance den 30 a y'o di bi. An y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Assimi tɛ sinɔgɔ la, Assimi bɛ baara de la. Donc maliyɛnw, an ɲɛ bɛ ambulance ninnu photo la, o photo filɛ nin ye. An ɲɛ tɛ ambulance ninnu na. Président Assimi ye nin de di bi. Ka tila tuguni ka médaille ta ka décoration ka médaille di Lajinɛ président ma filɛ nin ye. Voilà. Médaille, mena médaille tɔgɔ kala a sɛbɛnni filɛ yɔrɔ la. Le président Assimi Goïta a élevé son homologue guinéen à la dignité des grands croix de l'ordre national du Mali. Aga médaille tɔgɔ grand croix de l'ordre national du Mali. Voici la médaille du colonel du président guinéen. Voilà, grand croix de l'ordre national du Mali. Ayo médaille de Sorobi. Assimi médaille de Di et Doumbia Amabi. Que Dieu bénisse la Guinée. Malion, Abela Djele ni sanno. Donc, Aflen ya Abela Djele nyabala. Voilà. Donc, Abela Djele nyabala de. Aflen en orola. Donc, Malion, Guinée présent honoré la bi. Président Assimi médaille takadama. Donc, le président Assimi a élevé son homologue guinéen à la dignité des grands croix de l'ordre national du Mali, à titre étranger, après les défilés militaires à l'occasion de la commémoration du 22 septembre, les présidents maliens et guinéens ont eu un tête-à-tête au palais de Koulouba. Cet entretien a été suivi par une cérémonie solennelle de décoration en cours de laquelle le président de la transition, Maréchal Assimi Goïta, chef de l'État, a attribué à son homologue guinéen la médaille de Grand Croix de l'Ordre national du Mali à titre étranger. Un sabre a également été remis au président Doumbia par son homologue malien de la transition. Le sabre, un symbole de la droiture dans la tradition des officiers. Ces gestes témoignent du renforcement des relations entre les deux pays. Bara bana peu, sixi bara blanc. Abela jele ya yesande. Awa bara de bana peu. Ka tlatuni ka sabru fana dama. Odun klelen do de sabru klelen do. Do ma ira ka fo Assimi klelen do awa Doumbia klelen do awa u tege be ɲɔgɔn bolo u ye filanun de u ye serilaki kelen min u ŋurumala ɲɔgɔn fɛ u ye tɛtɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye bɔgɔrɔ tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka kɛ fɛngɛw bɛɛ Thomas Sangarani non an t'a kɛ Thomas an ka fɛngɛ Modibo Keita ni fɛn Sékou Touré olu fila de jɔlen filɛ tantɔ donc maliyɛnw ala ka barika d'u la koyi donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la n bɛna mun ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw bɛɛ lajɛlen y'an ye ko dɔ fana kɛra maliyɛnw wagati min na anw bɛ défilé la a y'a lajɛ pays Dogon ye mun bila toutes les localités du sud du pays Dogon font actuellement l'objet d'opérations militaires d'envergure. Les nouvelles sont bonnes. En balma Dogono ya bla u ka page sanfɛ ko an bɛ 22 septembre fêteli la wagati min na sɔrɔdasi dɔw bɛ ka taga Dogono dugu fan o fan n'a bɛ Mali ni Niger o Mali ni Burkina frontière la o ko Mali avion de wulilen bɛ i b'a fɔ firifirini hali ni ɲɛ kɔrɔta i tɛ sankolo ye avion bɛ fan bɛɛ o bɛ ka terroristes bunte an bɛ ka 22 septembre fêté wagati min na sɔrɔdasiw bɛ ka bunteni kɛ fɔlɔ na u ye gosili da terroristes kan a terroristes dɔw bolila yɛrɛ u ni samara bɔ u sen na u ni mugu fiyɛ n'u bolila ka taga fo Burkina donc u bolila ka taa Burkina dɔw bolila ka taga fo Niger donc an bɛ ka comment on appelle là an bɛ ka fɛn voilà an bɛ ka 22 septembre fêté wagati min na o ka sɔrɔ armée bɛ kɛlɛ la sur le front an ye mun fana ye n'an bɔra kalama n'an bɛna ɲɛfɔ aw ɲɛna ko u ko terroristes bɛ ka Mali carte d'identité interdit André Boucan o si kana o paniquer n bɛna kuma kelen fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka armée bɛ labɛn na piège dɔ de dalen don Faransi kelen bɛ ka taa terroristes de armée k'u bila ka na donc n'an girinna ka taga dɔrɔn u bɛ se ka ko dɔ kana donc n'an kɔn k'an b'u bombarder cogo dɔ la terroristes kelen bɛ k'i ɲagami population civile de la bon n'i ko k'i b'u bombarder ni min kɔlɔsi i bɛ t'i yɛrɛ ka mɔgɔw faga o de kosɔn an ka armée bɛ ka hakilisigi kɛ o bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni parce que André Boucan terroristes kelen bɛ k'i ɲagami population civile de la ni ala sɔnna ma armée bɛ sara la ka taga armée bɛ labɛn na awa bɛ kɛ victoire totale ye on a confiance à l'armée malienne maliyɛnw o tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la président Assimi tagalen a ye pot de fleur da wagati min na a ye kuma minnu fɔ ne bɛna président Assimi kumakan kala président Assimi ko ale bɛ Modibo Keita y'a baara bila yɔrɔ min k'ale Assimi bɛ baara ta Modibo Keita y'a bila yɔrɔ min k'ale Assimi bɛ baara ta o yɔrɔ de la président Assimi y'o de fɔ
aw ni ne an ka jɛ an ka président Assimi yɛrɛ kumakan na mɛ a bɛ ka mun fɔ ani Modibo Keita ka relation na aw ni an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Voilà. Aya kala kama kan yoro la jaka partager. Assimi bena kuma mun fo ya yoro la aya partager. Na tasibla ke anga moyi munye keleke ka ujulu bon. Anga yerma ore andama no président Modibo Keita nan fo moyi. Yerma ora kele utita jamana donga nfasro sara keleko ugalla kana keleko uga kena keleko. O kele o te sangilen kele o badabara kele ore okumun kona kanga malien be chefra musokan be ki joro fi o kele la ora to amba ni malien be fi be ka franyonga uma to o langini o kele be konna to mina uma to malien chini machine ante si ni gela korole no ma muya tolola sama nakra ni misai ore kuma fi ka fo malien be na voilà. Président Assimi ko kambe kɛlɛ min na bi an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ min na bi a bɛ se ka san caman ta ka kɛlɛ bɛ san caman ta président Assimi y'a fɔ dɛ k'an bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ min na bi ka kɛlɛ bɛ san caman ta ko donc k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'an jija an k'ale dɛmɛ Modibo Keita y'a bila yɔrɔ min na ale Assimi b'a ta o yɔrɔ kelen de la k'awa ko baara b'ale bolo dɛ k'awa ka jigi ye maliyɛnw di an fana y'a a jigi minɛ an fana ka duwawu b'a ye ala ka fanga tɔ ɲɛ bolo maliyɛnw an ka taga nouvelle dumanw bɛ yen Guinéens bɔra ka CEDEAO jaabi ko CEDEAO ye Afrique bɛɛ la maloya le colonel Amara Camara de la Guinée Conakry o de bɔra ka CEDEAO ka jigi CEDEAO kan a yɛrɛ ka Guinéens ka mama le porte-parole de l'armée et colonel Amara Camara a bɔra a ye CEDEAO bila place la ko CEDEAO kuma kan na olu kunga ko kuma fɔ Amérique kɔnɔ yan nɔ donc sisan kɛlɛ bɛ lajinɛ ani CEDEAO fana cɛ bi ko Ambalo n'o ye CEDEAO président kura in ye ni ye Guinée Bissau président in Ambalo o de nana galon tigɛ ka nɔrɔ Guinée la ka galon tigɛ ka nɔrɔ colonel Mamadi Doumbouya la n'o ye Guinée président ye Guinéens bɔra u ye CEDEAO jaabi maliyɛnw n bɛna o yɔrɔ kala aw n'an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw n'an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nous regrettons cette sortie solitaire, irresponsable et inappropriée à l'égard du peuple souverain de Guinée. Comme vous le savez tous, la fonction de président de la conférence des chefs de l'État est d'une grande exigence et ne voudrait pas que l'on estime que ce statut donne le droit de parler et de décider en lieu et place de ses pairs avant même de leur avoir consulté. Depuis son arrivée à la tête de cette institution respectable, le président Ambalo s'illustre dans ses prises de position personnelles au mépris de ses homologues présidents. D'abord, le bon sens et le respect de notre sous-région voudrait que l'on s'abstienne d'organiser des sommets de la CEDEAO en dehors des terres d'Afrique de l'Ouest. La jeunesse consciente africaine pleure dans son âme que son sort et sa situation soient décidés d'avance par quelqu'un et à des milliers de kilomètres. Voilà. Cela démontre clairement aussi le manque de rigueur en soi à certains moments. À lui entendre et à le prendre au mot, en imposant à ses pairs la tenue de ce sommet en dehors de son espace géographique, voilà. Son leadership aura permis de donner l'occasion. Donc, Maliens, aye ne kuma mesade. Ko ni ye maloya ko de, ko an farafin damaw, n'o ye CEDEAO ye, an ka problème ka taga fɔ tubabu ka dugu la, n'o ye ONU kɔnɔna ye, Amérique kɔnɔ yan, Union européenne ka problème bɛ fɔ Europe de, Amérique ka problème bɛ fɔ Amérique de. Aw bɛ se ka na CEDEAO ka problème ta kono fɔ ONU kɔnɔ ka na tubabu da don an ka problème na. Guinée, le colonel Amara Camara ko ka a jigila tigɛra Ambalo la, CEDEAO mɔgɔ la, ko CEDEAO ye Afrique bɛɛ la maloya. Ko munna ko Guinée Bissau président bɛ na Afrique problème
ka taga lajinɛ ta ka lajinɛ tɔgɔ tiɲɛ Nations Unies kɔnɔ ka ni diɲɛ bɛɛ bila ɲɔgɔn na ka ni tubabu bila ɲɔgɔn na ko ni problème bɛ farafin ni ɲɔgɔn cɛ k'u kan ka fɔ farafinna de u man ka taa tubabu ka dugu la ka taga farafin ka problème ta ka taa exposer tubabu dugu la ko nin ye maloyala ko di ko jeunesse kura minnu sigilen bɛ Mali kɔnɔ jeunesse minnu bɛ Guinée jeunesse minnu bɛ Côte d'Ivoire jeunesse minnu bɛ Burkina Faso ko jeunesse tɛ sɔn bilen tubabu jɔnya ma ko c'est terminé ko Afrique ye Afrique ta ye ko wa ka tigi tɛ Afrique la ni africain denw yɛrɛ tɛ ko wa ko an ka problème a tɛ fɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ a bɛ fɔ Afrique de ko vraiment ka jigila tigɛra an ka kuma in tɔ lamɛn dɛ Maliens n y'o de fɔ an na ko Ala ye Assimi ka kɛlɛ kɛ sisan Guinée de bɛ ka jigi CEDEAO kan an ka nin kuma lamɛn. Nous regrettons cette sortie solitaire. Nous ne voulons pas porter cette honte. C'est pourquoi le temps est venu de dire ce qui a été dit en Guinée et qui est archi faux et décousu de tout sens. Ce dont il a été question dans les échanges et le contenu du chronogramme de la transition. Voilà. Et Guinée-Bissau présent, a tara galon tigɛ ka nɔrɔ lajinɛna de olu ka chronogramme na u ka élection ka kɛ cogo na a tara kuma mun fɔ o na ko galon de do awa sɔrɔsi cɛ de bɔra k'a démenti sisan k'a ye galon tigɛ ka nɔrɔ ko CEDEAO tara galon tigɛ ka nɔrɔ lajinɛ la ko vraiment ko nin ye maloyala ko di ko nin ye maloyala ko di aw ɲɔgɔn cɛkɔrɔba si jaw aw ka taa galon tigɛ k'a nɔrɔ denmisɛnnin fitininw na aw ka lagareninw na aw ka lagarenin n'o ye Assimi ye aw ka lagarenin n'o ye Doumbouya ye aw ɲɔgɔn cɛkɔrɔbaw aw de kan ka tiɲɛ fɔ denmisɛnninw ɲɛna mais aw yɛrɛ ka taa galon tigɛ k'i fara ɲɔgɔn kan ka galon tigɛ k'a nɔrɔ i farafin ɲɔgɔn na ko n'o fɔ tubabuw ɲɛna k'olu kana e farafin ɲɔgɔn kama ko ONU ka wuli k'olu ka wuli Guinée contre la k'olu ka wuli Mali contre la k'u bɛ fɛ ka Mali ni Guinée k'u bɛ fɛ k'o fila de kɛlɛ koyi Ala de nin ye maloya ye dɛ a ko k'ale maloyala koyi ko nin ye maloyala ko de e ɲɔgɔn farafin ɲɔgɔn non seulement CEDEAO ye galon tigɛ k'a nɔrɔ lajinɛ la tiɲɛ tɛ kuma in na deuxièmement aussi Mali ni lajinɛ olu ka problème fɔlɔ tɛ Nations Unies yɔrɔ ye olu ka problème fɔlɔ ye CEDEAO de ye c'est à dire que u tugura Faransi kɔ i ma Alassane Ouattara bolo nɔrɔlen fɛngɛ la Macron na mais nin yɔrɔ la ne tɛ jigin Alassane Ouattara la mais Guinée-Bissau président in peut-être ni bɛ Guinée-Bissau président la ko Umaru Sisoko n'a ba ye malien ye bilahi Afrique bɛɛ kuma suru nin kɛlen don Macron ka namin de nin tugulen bɛ Macron kɔ de i b'a fɔ ko sagani nin tugulen bɛ Macron kɔ de a bɛ Macron ka susɛtiw jɔsi a bɛ Macron sen nɛmu a bɛ Macron ka susɛtiniw ko a bɛ ɲɔngiri Macron ye a bɛ sojuru de bi Macron ye a tigɛra africain bɛɛ la a tɛ mɔgɔ si fɛ Afrique nin ye tubabu jɔn piripiri de Guinée-Bissau présent c'est la honte de toute l'Afrique a ye kuma tɔ lamɛn dɛ Guinéens ko k'olu t'a bila ten dɛ k'olu ka jamana ko mɔgɔ si t'a ta otage la k'olu bɛ ka kɛlɛ kɛ de ko wa k'olu bɛ Guinée jɔ de ka Guinée kɛ Guinéens sago ye ko mɔgɔ si tɛ ni imposer lajinɛ kunna u ma ɲinɛ Mali kɔ sa wa Ala de bɛ ka Assimi ka kɛlɛ kɛ an ka kuma tɔ lamɛn. Nous regrettons cette sortie solitaire. Les propos qui s'apparentent à de l'intimidation sont de nos jours des pratiques rétrogrades qui n'honorent pas son auteur et ternissent par la même occasion l'image de marque de la CEDEAO. Nous ne voulons pas porter cette honte. C'est pourquoi le temps est venu de dire ce qui a été dit en Guinée et qui est archi faux et décousu de tout sens, ce dont il a été question dans les échanges et le contenu du chronogramme de la transition. Nous ne ferons l'objet d'aucune publicité pour personne ou pour quelque raison que ce soit. Le respect de notre pays et de nos dirigeants est la base de toute relation au sein même de la CEDEAO. L'instabilité ne peut être une marque de gouvernance ou un droit acquis. La démarche du président Mbalo procède d'une diabolisation du régime de la transition en Guinée. Ça ne marchera pas. Parce que ses intentions et son orientation sont connues. Toutes les démarches menées par lui en lieu et place de la CEDEAO étaient de nature à entériner son choix de candidat pour les futures élections. Nous ne laisserons personne prendre en otage la voix du peuple. Si cela nous vaut de l'acharnement, nous voulons rassurer la communauté nationale et internationale que le peuple souverain de Guinée sera au rendez-vous de l'histoire parce que nous ne reculerons pas. Voilà, aïe nous comment m'aider. Ja CEDEAO be fait de ka mogo do sigi Guinée président la. CEDEAO be fait de CEDEAO ni France be fait ka Doumbouya genga boy Guinée kuna de kana ni zonkoroba do ye Doumbouya nyebo de la Doumbouya commandou ye
parce que Doumbia te kuka affaire ke Doumbia be ka Mali sutara Doumbia ko ka be Assimi fait Doumbia kele be ka Assimi kamni min kede o de kele be ka kurusa bla CEDEAO mogo la parce que be fait djembe ki ba Mali la di mais ala te sino ana kuma to la mais nous invitons les uns et les autres à la vigilance. Une autre évidence est le fait qu'il y a une nouvelle dynamique dans nos pays qui est impulsée par une nouvelle génération de dirigeants à laquelle appartient le président Doumbouya, qui ne fera pas de civisme et n'est pas aliéné. Pour ceux qui interrogent l'histoire, on sait qu'en Guinée et partout dans le monde, les Guinéens n'aiment pas le manque de respect. Voilà. Un quelconque dictat. Nous avons volontairement ouvert toutes nos portes à la CEDEAO, mais nous nous résignons d'accepter que l'image souverainiste de notre si chère institution sous-régionale ne soit pris en otage par des sorties non maîtrisées et imprévisibles. Président Ambalo, qu'est-ce qui nous a été proposé pour une sortie de transition, à part le calcul arithmétique de jours et de mois? La situation guinéenne n'est-elle pas la résultante de l'inaction et du mutisme de la CEDEAO dans l'accompagnement de faits dans la violation de la Constitution? Voilà. Kondia ye kolu ye kurita ke. Ko président Moukoumbe Alpha Condé, ko ye mandat saba de ke. Ko Alpha Condé ye kurita de ke. Akumanga mandat saba ke de. Alpha Condé kurita kera muna Doumbia mun genga bo fangala. Ko Alpha Condé kumanga da mandat fla de ba. Kondia ye ko Doumbia ye kurita ke ko parce ko Alpha Condé de folo kurita ke. Ko président manana ku te fe ka bo fangala. Ko la to ko lunana ko muna ko CEDEAO ma wuli Alpha Condé contrôle la. Ko Alpha Condé de folo kurita ke. Mais ko si muna CEDEAO ma wuli contrôle la. Ko be wuli Doumbia de contrôle la bi parce que Doumbia te ku ka affaire ke. Ko lu te sigi blende. Ko le be Guinée glande ka ke Guinéen sago ye. Moko cité sago ke la Guinée la bli. Ko c'est terminé. Anga kuma to la mais. Nous assimilons cet acharnement au fait que les actions de rectification institutionnelle en cours dans notre pays soient du mauvais goût pour certains qui voudraient nous replonger dans les erreurs du passé. Chaque pays a ses réalités et nous assumons les nôtres. C'est la raison pour laquelle nous avons consulté l'ensemble des forces vives de la nation pour proposer un contenu à notre transition. Voilà. Il est important. Et Guinée militaire ou bora ka CEDEAO jabi. Ou be faire ka Doumbia genga boy. Donc, ou va faire Doumbia ti présenter des ko ka faire transition telia de a donta botande manamana kande patati patata de CEDEAO beta doni jatribu de konana sanno ka essayer ka bara geleya sisanno. Ou be ka wuli ou nyina le Mali yere ko sango ou nyesi le la jina de masanno. Ko fo Doumbia ka genga bo fangala di. Colonel Doumbia mu me Malla. Guinée wa yere wolo de Sékou Touré modé. Sékou Touré denge folo de. No e Doumbia yi. Oh, ko fo ka Sékou Touré denge genga bo fangala la Guinée. O tout ra sola. Sékou Touré ka dobe Colonel Doumbia yi. Vive la Guinée Conakry. Donc Malion, on a continué n'ambeta ambessé. Malion, on aura terminé quoi vakabara. Au bela jela ye Guinée on bora sano. Ou ye réponse mundi CEDEAO ma. Oba ira ko Mali ye barka jamana di. Oba ira ko Mali ye dambe jamana di. Ni touro malla. Alabe fendi ma fembi ngina Maliko. Donc Malien deon, anga fierté, ango kenanga jamana ye. Communiquer tellement dobe no. Bi, Malion, mena communiquer tellement do fode. Et, billet, jeudi 22 septembre 2022. Comme anga boli mun ken New York ya non. Samedi don 24 septembre 2022. Ko bega bo 7h30 parce que Mali premier ministre kanga kuma onina samedi New York air la 9h wakati la. Donc ou bet teme sira mun fe kata oni siesi kono 8h wakati de la ou bet teme. Donc on gan dija 7h30 o ga soro ambe nyon soro 42e street la et 50 avenue na abo aketo changement donna air là en quoi faut ko samedi 9h mais à bora 9h la kera 7h30 parce que Mali autorité mogo et représentant mun bora Mali là ou kanga teme 42e street là 42nd street and 2nd avenue donc bela jele Malien beka bo Malien fait bébé Amérique beki dija ka 42nd street and Malien fait bébé États-Unis beka ta 42e street yor là Malien fait bébé États-Unis beka bo samedi do 24 septembre 2022 à 7h30 à la 42e suite et 7e avenue. Ivoirien chamayen wole, Burkinabé chamayen wole, en bébé ta nyon soroye, ne ala sonama. 7h30 ka be sur 42e suite la, aba aketo changement d'air la. Malio, o temene ko fe kabala. Amena mounya fo bela jelengena, anya fo ngena, kuma tof to da la maga de sanno.
ala ye Mali ka kiti bɛ tɛgɛ bi bɛɛ lajɛlen y'a ye bi ka fɔ ko Mali bɛ niveau min na bi Guinée bɔra Guinée ye kulusi ni guloki bɔ CEDEAO la CEDEAO kun bɛna a dafiri lajinɛ dala de CEDEAO kun bɛ fɛ de ka na lajinɛ tɔgɔ tiɲɛ ka Doumbouya gɛn ka bɔ fanga la Doumbouya ka porte-parole wulila la jeunesse guinéenne et puis u y'a yira k'a fɔ tuguni ko génération kura dɔ de wulilen bɛ sisan nɔ k'u tɛ sɔn mɔgɔ si ka jɔnmaya ma bilen n'o ye Assimi ka génération ye n'o ye colonel Doumbouya ka génération ye n'o ye Dabiba ka génération ye olu bɛɛ les Burkinabés les Ivoiriens les Guinéens les Maliens les Sénégalais aux générations ces jeunes là les Nigériens les Tchadiens tous ces jeunes là aux jeunes bɛɛ de wulilen bɛ sur toute l'étendue de l'Afrique donc bɛɛ de wulilen bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi k'an tɛ sɔn jɔnmaya ma bilen ko c'est terminé donc Maliens o yɔrɔ fɔlɔ aw bɛɛ lajɛlen o yɔrɔ faamuya donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ka ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛna mun wɛrɛ de yira aw la sisan nɔ k'a fɔ aw ɲɛna a y'a ɲini président Assimi fɛ k'a ka adama de ci Maliens an bɛ kuma in fɔ n bɛ sigi kuma in kan bi ye jeudi 22 septembre 2022 président Assimi ka adama ci n bɛna secret dɔ fɔ aw ɲɛna bi Maliens ka Choguel to premier ministre la o wulila ko dɔ ye Choguel ka mɔgɔ ye ko dɔ Surasiw ka mɔgɔ ye adama bɛ ka plan mun tracer ka Assimi ka fanga tiɲɛ n bɛna secret fɔ bi a ye nin video partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ président Assimi n'i bɛ se adama ci depuis an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ an b'a ɲini président Assimi fɛ a ka adama ci rapidement wallahi adama ka jugu ni Amadu Kufa ye wallahi adama ka jugu ka tɛmɛ Iyad Agali kan n bɛna secret bɛɛ fɔ bi a ye video in partager bi video in ka di dɛ Maliens un d'abord transition daminɛni na u ye dɔw kɛ Choguel mɔgɔ ye ka dɔw kɛ Surasi mɔgɔ ye Surasi dɔw kun binna piège kɔnɔ ne Seku Tunkara de wulila kan jɔ moi je suis un visionnaire ngo wallahi billahi u bɛ fɛ ka farali de bi o adama kelen tɛ ka transition dɛmɛ yɔrɔ si la ni Choguel ye baara ɲuman kɛ cogo o cogo ka tubabu la gosi cogo o cogo ni Choguel taara CNT la u bɛ taa Choguel nɛni ka Choguel buruja bi Choguel tɛ colonel dɔ de bɛ premier ministre la bi bravo au nouveau premier ministre par intérim Ablaye Maïga merci beaucoup le nouveau premier ministre u bolo ko Choguel tɛnɛ bɛ kɛrɛfɛ u ye farafarali ɲini CNT kɔnɔna na ka essayer k'u bɛna ni farafarali ye Maliens u dɛsɛra ka bɛɛ farafara ka bɔ ɲɔgɔn na adama ka plan kun ye mun ye ka Choguel ni Assimi kɔ don ɲɔgɔn na ka M5 ko ni Surasiw kɔ don ɲɔgɔn na ni Surasiw fɛgɛra sisan nɔ u b'u cu ni Surasiw ye i n'a fɔ u y'u cu ni Sanogo cogoya min na i n'a fɔ u y'u cu ni ATT ye cogoya min na Assimi n'i bɛ jugu b'i la bi n'i bɛ jugu saraka bɔ bi a di adama ma adama de ye Surasiw bila ka taa diyagoya retraite la adama ye juguya min kɛ Maliens na n bɛna secret bɛɛ fɔ bi a ye bi video partager bi video in ka di dɛ Maliens wallahi M5 RP mɔgɔ aw ye yɛrɛ wolo di aw kan ka fɔ bi billahi Maliens bɛɛ ka M5 fɔ bi malgré que Choguel tɛ yen bi malgré que Choguel bɛ repos forcé la bi M5 wulilen bɛ bi k'u bɛ sa Assimi nɔfɛ M5 bɛɛ wulila ko plainte min donna Mali contre la k'u bɛ plainte k'u bɛ Assimi kɔ k'u bɛ autorité de transition kɔ o adama mɔgɔ minnu bɛ CNT kɔnɔ n'u kun bɛ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na n'u kun bɛ ka mɔgɔ bila distraction na u bɛɛ tununa circulation na u si kumakan tɛ k'a ye u si ma bɔ ka gouvernement dɛmɛ au contraire adama de bɔra k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'an dɛsɛra ko Faransi kan na k'an dɛsɛra ko Union européenne kan na Maliens nin kɛra maloya ye dɛ donc Maliens n bɛna mun ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna n bɛ fɛn dɔw bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ n y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka tila tuguni k'a fɔ aw ɲɛna tuguni adama bɔra ka déclaration kɛ fan bɛɛ ni adama kelen kelen ni de ye Mali Surasiw bila ka taa retraite la les généraux envoyé les généraux à la retraite forcée pour faire plaisir à la France adama kelen kelen de ni baara jugu in kɛ filanan fana tuguni ni adama kelen kelen entreprise privé fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a tilancɛ bɛ adama mɔgɔ ka mɔgɔ di an ka entreprise u ye jamana fɛn bɛɛ privatiser ka bɛɛ kɛ adama mɔgɔw ta ye a ekɔliso ɲɛnama wo a fɛn fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ di adama mɔgɔw de ma Maliens o tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni adama kɔnɔna na adama dérivé parti minnu bɔra la RPM bɔra la ASMA bɔra la URD bɔra la CODEM bɔra la et d'autres petits partis u ye jeune opportuniste dɔw fana dilan kɛrɛfɛ o dɔw bɛ CNT kɔnɔ o dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛw la u tɛ dɔwɛrɛ la dɛ karisa ye Surasi mɔgɔ ye karisa ye Choguel mɔgɔ ye bi a dɔnna ko bɛɛ Assimi mɔgɔ di bi a dɔnna bi ko Choguel mɔgɔ tɛ yen bi a dɔnna bi ko Assimi mɔgɔ tɛ yen mais bi a dɔnna bi de ko bɛɛ de ko Maliens bɛɛ de bɛ Assimi kɔ bi sauf adama président Assimi an b'a ɲini fɛ Ala n'a kira kama n'i bɛ se i ka adama ci n'i ye adama to yen adama tile kelen ma taa opposition na awa hali n'aw gɛnna ka bɔ fanga la bi adama bɛ tila tuguni ka
teriya keni aw jugu ye teri tɛ adama na adama b'a ka intérêt de ɲini adama de nana ni faransi ye à travers jɔngunda adama de téléphone ta ka faransi wele ko faransi ka na an ka nord ta ka k'u sago ye a bɛɛ lajɛlen kɛla donc maliyɛnw n bɛ tila ka yɔrɔ dɔ fana fɔ aw ɲɛna an bɛ adama voilà adama a toujours été du moteur qu'il a mis ses cadres partout pour mieux disposer des ressources publiques c'est pourquoi il faut empêcher le financement des partis politiques donc o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna adama de tila tuguni ka an ka généraux bɛɛ bila ka taa an ka sɔrɔsi tilancɛ bɛɛ bila ka taa retraite anticipée la donc n bɔra ka nin yɔrɔ de fɔ ka tila ka yira aw la ko M5 RP mɔgɔw foli ka k'aw ye Muntaka Tall fana kumana an bɛna Muntaka Tall bɔra ka kuma min fɔ maliyɛnw n bɛna Muntaka kumakan k'a la aw n'an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ yan'an ka taa ɲɛfɛ aw ka Muntaka Tall kumakan lamɛn ka taa Nations Unies kɔnɔ k'a fɔ ko Faransi b'a la ka jɛjugu dɔ siri Mali kan a ma kɛ fɔli ye ten kuma in ni a dalu de bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an ko min ye an kɔndɔ kuwa ni kuma belebeleba in ni kuma gɛlɛnman in o ka ta ka taa se ONU la fo kana se bi ma fɛn ma fɔ o la o ye kabako ye. voilà ne Muntaka Tall de mankan ye Mali ka plainte de Faransi contre la u y'u ka kɔlakalokan bɛ fɔ ONU kɔnɔna na mais u da ma ban Mali ka plainte ko kuma la maître Muntaka Tall de M5 RFP a bɔra a ye ci fɔ a ko k'o ma ɲa ko yɔrɔ ma diya ale ye M5 bɛɛ bɔra bi k'an bɛ Asimi kɔ yɛrɛwolo bɔra bi k'an bɛ Asimi kɔ mouvement victoire kula an bɛɛ ko k'an bɛ Asimi kɔ adama de tun bɛ fɛ diyagoya ni jɛ la k'an fara mɔgɔ jumɛn tun bɛ ka baara nɔgɔya u bolo o ye les petits comme les Nuhu Sarr i ma Nuhu Sarr tɛ ka kuma bilen awa ni Sokali kun bɛ sa dɔrɔn i bɛ Nuhu Sarr pannen ka bɔ a bɛ kuma la fan bɛɛ bi u bɛɛ kɛra bobo ye o si tɛ kuma bi parce que u tɛ Maliko kɛlɛ la donc bɔra ka yira u la ninnu tɛ Maliko kɛlɛ la président Siman b'a deli fɛ i ka adama ci ni ma adama ci adama man ɲi dɛ o de kun don maliyɛnw an bɛ bɔ kuma la yɔrɔ la vive la Guinée vive le Mali vive l'Afrique a k'an bɛn